أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ani Alahu Taala tanu kɛ Alahu Taala barikada a ka nɛɛma kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Masa min sɔnna ka bi tile journée ba an kɛnɛma ɲɛna ko Ala in tanu. An b'a deli a fɛ a ka dugu ɲumanjɛ an kɛnɛma o se bɛ Alahu Taala ye ya Rabbi Ala m'o kɛra. Alhamdulillah an sera an ka sheikh ma Fadilat Sheikh Thorno Seidou bɛ wulada in na ale b'an bolokɔrɔ ka question dɔw tin a la a ka se ka walawalali kɛ an ye ni question ninnu kan. Sheikh Dioum o question de ye jumɛn ye? Bi tile in na an b'a ye mɔgɔw bɛ kuma, bɛɛ bi ka kuma, mais kuma yɛrɛ kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ kuma yɛrɛ la? Kuma yalima ni a bɔra da kɔnɔ ten o y'a bannen de wa? An b'a fɛ kuma yɛrɛ min ye Sheikh Dioum a ka walawalali kɛ an ye kuma na pour que an bɛ se ka faamuya dɔ sɔrɔ kuma yɛrɛ kan. Parce que adamaden i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn o fɛn n'i b'a bɔ i da la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ de sɛbɛnnen don. Kuma min n'i bɛ taa ɲininka a la a ɲuman fara a juguman na. Donc n'o bɛ ten fɛn o fɛn k'i a jateminɛlen don i ko a bɛ sɛbɛn de k'i bɛ ɲininka a ɲuman n'a juguman bɛɛ lajɛlen la o ye fɛn min n'i kan k'i cogo dɔn o la. Ko nɛn adamaden nɛn ye waraba de ye. Ni nɛn min dun i b'a dun an bɛ tile min na i jija i k'i nɛn dun ka fisa nɛn k'i dun. Ni nɛn y'i dun wallahi i ta yɔrɔ foyi t'i la ni habu tɛ. An bɛ Alahu Taala deli ya Rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ka bɔ nɛn ka dunni ma. Alhamdulillah ne bɛna micro bila. Ni micro bila Sheikh Dioum a bɛna walawalali kɛ an ye kɛlamu yɛrɛ kan. Kɛlamu n'o ye arabukan ye a kuma ye ka kuma an ye hadisaw nana ni kuma ka cogo min na Alakira ye walawalali kɛ kɔlɔlɔ min bɛ kuma na kuranɛ ayaw fana bɛ yen mun kumana kuma yɛrɛ kan. Alhamdulillah inshallah ni ye micro bila sisan Sheikh Dioum an b'a bolo a bɛna walawalali kɛ an ye an bɛ dugawu kɛ a bɛna min fɔ a faamuyali cogo ɲuman ya Rabbi Ala m'o nɔgɔya an ye ka baara kɛ n'a ye o se bɛ Alahu Taala ye ya Rabbi Ala m'o nɔgɔya. Ayiwa Sheikh Dioum an b'a f'i ma ko falyatafaddal mashkuran mu'azzaza. Dioum. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sheikh Abdin an b'i fo. Ayiwa an bɛ tila ka an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. N'a ka kan. An bɛ an kanubagaw bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo. Wallahi sahi. K'a bɛɛ lajɛlen don kira mantonya la. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dioum. Abdin i ye ɲininkali kɛ tuma min na tiɲɛ yɛrɛ la i ye ɲininkali kɛ fɛnba kan. Allahu akbar sahi. I ye ɲininkali kɛ fɛn min na a bɛ mɔgɔ siran, a bɛ mɔgɔ jɔrɔ, a bɛ fɔ fɛn min ma ko kuma Abdin fɛnba don. Kuranɛ sura 50 aya 18 Ala ye aya kelen fɔ o kɔnɔ ni mɔgɔ min y'o aya bila i ɲɛkɔrɔ Abdin n'a sɔrɔ n'i kun delila ka kuma i bɛ nimisa i b'a ko ale mana kuma. N'a sɔrɔ k'i kun delila ka kuma ni maa min ye nin sura in lajɛ suratu Qaf aya 18 Ala b'a fɔ yɔrɔ min na ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Abdin adamaden la yasduru al-insan lafzun aw kalimatun illa waladayhi malakun hadirun ma'ahu. Allah Allahu akbar.
depuis hadamaden b'a fɔ ngo yɔrɔ min abdin ja mɛlɛkɛ dɔ b'i kɔrɔ. Allah mɛlɛkɛ in ale bɛ k'i jateminɛ. kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah u bɛ mɛlɛkɛbaw don. kojugu. i bɛ fɛn o fɛn kɛ u b'a bɛɛ lajɛlen dɔn. u b'a bɛɛ kalama u b'a bɛɛ sɛbɛn fɔ. u b'a bɛɛ dɔn. i bɛ ka min fɔ i bɛ ka min kɛ abdin mɛlɛkɛ ninnu b'a sɛbɛn. Dioum wallahi imam shafi b'a fɔ a ka diwan kɔnɔ. Shafi imam a ko ma nadimtu ala sukuti marra lakinnani nadimtu ala al-kalami mirara. Allahu akbar. k'a fɔ ko ale imam shafi delila k'a da de k'ale nimisara mun na ne ye n da de yan k'o ma deli ka kɛ. nka kuma o kuma n'ale kumana dɔrɔn k'ale bɛ nimisa hali kun kana nin fɔ. wallahi abdin allahu shahidi i ka ɲininkali in ye ne nimisa an ye kuma minnu kɛ ka tɛmɛ. ni aya ni maa min ye lajɛ ma yalfizu min qawlin ko hadamaden tɛ foyi bɔ a da kɔnɔ kumakan dɔ la illa ladayhi raqibun atidun fo ka taa sɔrɔ mɛlɛkɛ b'a kɔrɔ mɛlɛkɛ min bɛ ka sɛbɛnni kɛ min bɛ k'a jateminɛ. n'i ye ɲuman fɔ o b'a sɛbɛn abdi n'i ye juguman fana fɔ o b'a sɛbɛn dɛ. faman ya'mal mithqala dharra khayran yara wa man ya'mal mithqala dharra sharran yara. hadamaden e mana kɛ dɔrɔn a bɛ bila i ɲɛkɔrɔ de. hadamaden i hakili to i yɛrɛ la. kira bɛ muaz ci waati min na yamani a ye fɛn min gɛlɛya muaz kan n'o ye muaz bun jabal k'a ka hakili to o la k'a ka o jate minɛ kosɛbɛ a fɛ a kana sɔn fiyewu o kana a se kungo ma alikiyama jɔ don na o ye nɛn de ye. hadamaden k'a dɔn i bɛ ka kuma minnu fɔ kuma minnu bɛ ka mutaba i fɛ kuma ninnu mɛlɛkɛ dɔw bɛ i kɛrɛ la mɛlɛkɛ minnu bɛ k'i jateminɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i ka fɛn fitinin ani i ka kunbabaw la abdin o b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn. mana min sɛbɛn fana a bɛ lasago. n'i taara orange fɛ yen sisan i ye communication fɛn fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ a bɛɛ a bɛɛ lajɛlen lasagolen don. i bɛ fɛn o fɛn kɛ i ye communication fɛn fɛn kɛ orange bɛ se k'a bɛɛ bɔ k'a yiri la. a bɛ i n'a fɔ ni i y'u wele kuma dɔ la k'u y'i ka crédit dɔ jeni k'i m'a ta cogo dɔn i ye appel minnu kɛ o b'a fɔ k'i ye karisa wele nin numéro in na i n'a nin minute hakɛ kɛ nin wari hakɛ tigɛra ka b'i kun. min kɛra o kɛbaga ye o ye hadamaden ni sen fila bolo fila min danna masa fɛ masa min ye sengolan tigi ye masa min tɔgɔ ye ko alhayyul qayyum. masa min ka masaya daminɛ wagati t'a la a ka masaya ban wagati t'a la a ka masaya a gulonnen tɛ fɛn na a ka masaya fɛn bɛɛ lajɛlen jigi dalen don ale de kan. n'i m'a tɔgɔ dɔn hali bi i bɛ jigin ka na suratul ikhlas la ale de tɔgɔ ye ko Allahu ale de tɔgɔ ye ko as-samadu n'i taara kursiyu kɔnɔ ale de tɔgɔ ye ko Allahu ale de tɔgɔ ye ko al-hayyu ale de tɔgɔ ye ko al-qayyum ale de tɔgɔ ye ko al-aliyu ale de tɔgɔ ye ko al-azimu. abdinu ala kelen de ko an ma kuranɛ kɔnɔ suratul infitar kuranɛ sura 82 a ko hadamadenw wa inna alaykum la hafizina ne ma aw lankolon bila dɛ ayi n kelen ka aw dan n ye mɛlɛkɛ dɔw bila aw kɔrɔ olu bɛ aw kɔlɔsi mɛlɛkɛ ninnu hafizina yahfazunahum bi amri rabbih bi amrihi ta'ala u bɛ adamadenw kɔlɔsi ala ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen na nka n'i ye mɛlɛkɛ nin ta tuguni k'o lajɛ ala ma d'aw ma a y'u waso a ko kiraman katibin wa hum kiramun ala allahi umana'u fima yaktubunahu min a'mali al-ibadi jami'iha min khairin wa sharrin. mɛlɛkɛ ninnu abdin ala ka confiance totale de b'u kan n'u ye min sɛbɛn i kan dɔrɔn ala de y'o sɛbɛn olu ye danfɛnw de ye la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. abdin ni mɛlɛkɛ ninnu ala ka danaya de b'u kan
u mana fɛn o fɛn sɛbɛn jɔnw kan hɛrɛma a tɔɔrɔma ala dalen don a la ala bɛ i minɛ a ma ya'lamuna ma tafa'alun wallahi abdin kunfɛtɔ mɛlɛkɛw tɛ u bɛ min dɔn u bɛ min kɛ u b'a dɔn u t'a ko kunfɛ o la n'i ko ko kuma hala dani aya kelen ani imam shafi ka nin kumakan kelen an kana taa yɔrɔ jan k'a fɔ ni fɛn o fɛn fɔ o bɛ ka sɛbɛn o kan ka maa jɔrɔ dɛ abdin bi kumaw cayara hadamadenw bɛ nkalon tigɛ a tɛ sira a conséquence ɲɛ ala kɛra ka hadisa dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ko n b'aw ma ni nkalon tigɛ ye a ye nkalon tigɛ to yen a y'aw sen bɔ nkalon tigɛ la ko nkalon tigɛ bɛ maa sama a bɛ taa ni juguman dama dama na ko jugu la ko kojugu b'i sama ka taa n'i ye jahanama la k'i tɛ to i bɛ nkalon tigɛ i bɛ nkalon tigɛ i bɛ nkalon tigɛ ko fa bɛ sɛbɛn dali masa yɔrɔ ko kari masina ye nkalon tigɛla ye n'o kɛra maa min na o tigi kunna goyara o tigi ta tiɲɛna ala ka don an n'o cɛ yarabi wala n'a ma ɲɛ ja o bɛ nkalon na a dun fɔra de ko taawanu alal birri wa taqwa a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ala ɲɛ siranɲɛ baaraw a ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲumanya baaraw kan aw kana ɲɔgɔn dɛmɛ ala kota baaraw kan aw kana ɲɔgɔn dɛmɛ jurumukow kan a bɛ nin jurumukɛlaw bi n'o ye nkalontigɛlaw nkalontigɛ kɛlen don bi fɛn sigisenmanba ye anw fɛ yan bi ni maa min bɛ se ka kuma k'e bɛ se ka nkalon tigɛ nkalon bɛ maaw la yɛlɛ a bɛ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ avion billet d'avion bɛ d'i ma jamana o jamana n'o tagali ka di ye i bɛ invité i bɛ bonya mɔgɔw bolo ka d'a kan k'i bɛ se ka maaw la distrait hadamadenw ma se ka nisɔndiya ni ala ka kuranɛ seli min tun bɛ ala kira fari foni o ma se ka anw fari foni fo nkalontigɛ de baara ye bi min image de cɛ ka ɲi ni maa min bɛ se nkalontigɛ la garde corps bɛ ta o bɛ bila o kɛrɛfɛ o b'o kɔlɔsi ko basi kana a tigilamɔgɔ sɔrɔ nkalontigɛlaw de bɛ ta ka salle louer o kama ko ka taa maaw la nisɔndiya ka émission spéciale sigi o tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se ka yɛlɛ a bɛ kuma dɔ bɛ maa siran kira y'i kanto ka sahabaw ma don dɔ a ko bɔnɛ ko o bɛ maa ye ko bɔnɛ o bɛ maa ye bɔnɛ o bɛ maa ye fo siɲɛ 3 dina ɲi ɲan karamɔgɔw ka kumaw kɔnɔ ko kelen a ko bɔnɛ bɛ maa ye maa min bɛ kuma a bɛ nkalon tigɛ ko pour que maaw ka yɛlɛ ko bɔnɛ bɛ o tigilamɔgɔ ye wayilu ni abdin bɛ maa siran ka nkalon tigɛ pour que hadamadenw ka soulager ka nkalon tigɛ pour que maaw ka se ka fɛn k'i ye ala ka kisi ka bɔ o ma o la i ye ɲininkali kɛ fɛn min kan n'o ye kuma ye abdin an tɛna a kuma janyaw an ka wasa don nin kuranɛ aya in na e tɛ foyi fɔ ko fo jateminɛlaw k'o jateminɛ i kɔ wa u ka tila k'a sɛbɛn a dun bɛ ka sɛbɛn gafe min fana kan gafe in ye gafe ye min kɔlɔsilen don ala tangalen don alahu subahana wa taala bolo alahu taala bɛ gafe in mara alkiyama jɔ don gafe in tigi a bɛ nimisa a b'a fɔ ko hali ne kun kana nin kɛ i n'a fɔ ala b'o fɔ suratul mutaffifina kuranɛ suran 83 aya 7 kalla inna kitabal fujari lafi sijinin mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye maa jurumuntɔw ye kojugukɛlaw ye ko ka gafe bɛ lasago yɔrɔ la sijini ye fi makanin sahiqin ba'idi sufuli wa sijinun mushtaqun min as-sijni wa dhiqi was-sufuli abdin o yɔrɔ kurunin ye o ye kaso ye o ka gafe bɛ yɔrɔ min na abdin ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ o yɔrɔ ma abdin ni ye baara jugu kɛ ni adamaden ye kojugu kɛ kojugu in n'a bɛna yɛlɛ ka taa sanfɛ an karamɔgɔ Sheikh Aluseyinu ala ka si jani kɛnɛ la ŋuna da n'o ma o b'a fɔ an ye cogo min kojugu in yɛlɛtɔ abdin kasa de ka gun n'a bɛ yɛlɛ mɛlɛkɛw mana natɔ ye mɛlɛkɛw bɛ boli an ye mɛlɛkɛ si tɛ fɛ ale ni kojugu in ka bɛn mɛlɛkɛ bɛɛ b'i dogo abdin ni ye baara jugukɛlaw ka baara yɛlɛtɔ ye
meleke si tɛ fɛ ale ni baara in ka bɛn parce que baara in a kɛbaga a ko b'a ɲɛ alikiyama ye don gɛlɛmanba ye suran dɔw jiginna abdin suran ninnu ye alakira kunsigi jɛ a y'a kunsigi jɛ suran ninnu bɛ kuma alikiyama jɔ don kan a gɛlɛyaw wa suran ma ko hudu akhawatuha suran ninnu jiginnen kira kunsigi jɛra pas tellement que a bɛ kuma alqiyama na a hawjawli ko alqiyama na a jatigɛ ko alqiyama na a siranɲɛ ko alqiyama na a jɔrɔna ko ni ye suratu abasa lajɛ o bɛ maa jɔrɔ kosɛbɛ ala b'a fɔ yɔrɔ min na yawma yafirru almar'u abdin ko don min ko hadamaden bɛ boli a bɛ boli c'est anw bɛ ka mɔgɔw bɛ ka diɲɛ kɛ i n'a fɔ k'a tɛ ban diɲɛ ye sonsɔrɔbugu de awɔ diɲɛ sonsɔrɔbugu de don waati dɔ i b'o de k'a kɔnɔ waati min n'a dan dɔnnen don hali n'o y'a sɔrɔ e t'o cogo dɔn i bɛ boli a don i bɛ boli maa jɔn ni jɔn ɲɛ ala ko min akhihi a don adamaden bɛ boli a balimakɛ ɲɛ a tɛ dan o ma wa ummihi ba min y'i bange i tɛ jɔ o ɲɛ i bɛ boli o fana ɲɛ wa abihi a bɛ boli a fa ɲɛ wa huma ahabbu nnasi ilayhi hadamaden min ka di maa ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye fa ni ba ye mun b'i boli ninnu ye point d'interrogation alamatu su'al i ye nkalon minnu tigɛ nkalon ninnu tigɛtɔ i ma maloya i ma sami i ka ala ma ala de ye masa ye mɛlɛkɛw b'i ye i bɛ min kɛ ya'lamuna ma taf'alun nka amma fɛn min bɛ fi sudur min bɛ dusukun na innahu ya'lamu ma fi sudur ala dɔrɔn de b'o dɔn wala hadamaden ka maloya ka kuma dɔ fɔ i ka sami ala ma ka kuma dɔ fɔ abdin ko alqiyama ko maa dɔ bɛ jɔ ala ɲɛkun tilenna na an karamɔgɔ dɔ bɛ nin fɔ an ɲɛna tellement que a bɛ malo a malolen bɛ se ala ma ko fo a bu bɛɛ bɛ bin ka bɔ a la a tɔ bɛ to kolo dama damaw ye ko kolo ninnu bɛ gosi ɲɔgɔn na tellement que malo b'a sɔrɔ fo kolo ninnu bɛ ɲɔgɔn gosi o b'a sɔrɔ a jɔlen don alahu ta'ala ɲɛkun tilenna na ayna almafarru boli yɔrɔ tɛ yen n'i y'i kɛrɛ lajɛ taa yɔrɔ tɛ yen n'i y'i kɛrɛ dɔ in lajɛ taa yɔrɔ tɛ yen abdin seydina usman bun affan ale min ye khalifa ye min nana seydina umar kɔfɛ abdin seydina usman n'a kun taara kaburu dɔ na a tun bɛ kasi fo bongosi bɛɛ bɛ ɲigin sahabaw tun b'o kanto a ma o b'a fɔ ko usman k'e bɛ kasi mun na e de ye zinurayin nɔrɔ ala kira denmuso ala kira tun ye nɔrɔ de ye ala kira denmuso fila furula cɛ min ma ala kira ko cɛ min ka juguman tɛ ala tɔɔrɔ bi kɔfɛ e bɛ kasi mun na o fɔra usman de ma mun de b'i bila kasi la mun de b'i bila i bɛ kasi mun na mun de y'i sɔrɔ mun de binn'i kan n'o kɛra usman bun affan a b'i kanto a b'a fɔ ko ɲɛnɛmaya kɔnɔ hadamaden i ni maaw de bɛ balo ɲɔgɔn fɛ i ni maaw de bɛ tagama ɲɔgɔn fɛ i ni maaw de bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ alqiyama n'a gɛlɛya i ni maaw de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i taara alijinɛ i ni maaw de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko nɔgɔya bɛɛ ye ni maa min taara o contraire fana n'o ye tasuma ala kan bɛɛ kisi ka bɔ o ma k'i ni maaw bɛ kɛ yen a ko nka kaburu kɔnɔ a fɔra yen ne ma ko beitul wahsha ɲɛnafin so wahda beitul wahda keleya so i kelen de bɛ kɛ yen i ni ɲɛnafin bɛ ɲɔgɔn na i kelen de bɛ kɛ yen i ni siranɲɛ bɛ ɲɔgɔn na i kelen de bɛ kɛ yen i lafiyalen tɛna kɛ fo ni ala ye maa min lafiya n'a ka baara ɲuman ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen wala n'a fɔra ko maa min ka baara ye nkalontigɛ ye a kelen de bɛna taa da kaburu kɔnɔ n'a dun taara kaburu kɔnɔ a dun fɔra ko n'i bɛ don kaburu kɔnɔ i kelen tɛ don kaburu kɔnɔ i n'i ka baara de bɛ don n'i ka baara kɛra fɛn ɲuman ye i tun bɛ tiɲɛ fɔ i bɛ maaw su ka kɛ tiɲɛ kan a dun fɔra ko aw ka kɛ tiɲɛ fɔlɔ ye ala kɛra ko o hadisa kelen kɔnɔ n b'aw ma ni tiɲɛ fɔ ye n b'aw ma aw ka tiɲɛ fɔ ko tiɲɛ ale b'i sama a b'i sama fo ka taa ɲumanya danga la
a bɛ sɔrɔ k'i bila ɲumanya kulun kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'i bila fo alijinɛ kɔnɔ aya mi ta o kuru kɔnɔ ala ko nɔgɔya bɛɛ ya rabbi o la n'i kɛra tiɲɛ fɔla ye i ka tiɲɛ fɔ o baara de bɛna don i nɔfɛ kaburu kɔnɔ o bɛna don i nɔfɛ i kaburu kɔnɔ o bɛna da i fɛ i kaburu kɔnɔ o bɛna i jɛɲɔgɔnya i kaburu kɔnɔ o bɛna ɲɛnafin b'i la i kaburu kɔnɔ o bɛna kɛ lumière ye i ka i kaburu kɔnɔ o bɛna kɛ fɛrɛ ye i ka i kaburu kɔnɔ abdi i ka ɲumanyaw de bɛ n'i labɔ i kaburu kɔnɔ f'i bɛna ye k'a fɔ ja hali ne kun kan ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ɲumanya la Allah inna allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun ala kan ci ɲuman na ni maa min fana kɛra jugumankɛla ye dun o bɛ kɛ dibi ye i ka i kaburu kɔnɔ o bɛ kɛ bunteni ye i ka i kaburu kɔnɔ a bɛ kɛ gɔsɔnw ye i ka i kaburu kɔnɔ a bɛ kɛ tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye i ka i kaburu kɔnɔ abdi ni fɔbaga tɛ i yɔrɔ n ko kuma in bɛ lakale jɔn ye a lakalebaga tɛ yen abdi n ko ko in yɛrɛ fɔ yɔrɔ tɛ yen i bɛ t'o la ten i kaburu kɔnɔ fo ka taa se don min alikiyama don ye i malolen kuma sulilen bɛ bɔ kaburu kɔnɔ i malolen kuma sulilen bɛ t'i jɔ ala ɲɛkun kelen na i malolen kuma sulilen bɛ taa jahanama kɔnɔ wali iyazu billah ala kan kisi ka bɔ o ma ala kan kisi ka bɔ o ma wala an tɛ walanda in janya an bɛ dan yan khairul kalam ma qalla wa dalla n'ala ye don wɛrɛ yira an na abdi ni kisa duman dɔ bɛ yen waliyu min dalen tora ala ye hijabu bɔ ani lawhul mahfuzu cɛ diɲɛna yan abdi maa ka baara b'i sama ka se yɔrɔ dɔ la nka a kɛlen ka lawhul mahfuzu ye abdi na ye fɛn ye min y'a siran dɛ an kana waso n'an ka baaraw ye an ka to an ka ala kɔ ni ala ye don sigi wɛrɛ yira an na komi an ka o walandaw daminɛlen an bɛna nin ci an kanubaw ma u k'a lamɛn ni ala sɔnna a ma an bɛ an kanubagaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'u fo an b'o waleɲuman dɔn an balimamuso dɔ bɛ yen hijab impact kan n'o ye yayi kamara ye a ye nin walanda in ɲini an fɛ a mɛnna ala y'a latigɛ bin de an ka walanda in kɛ n'o ye samedi ye janvier kalo tile 5 san 2019 le 5 janvier ka bɛn mali 18h ma n'ala ye don wɛrɛ yira an na an bɛna waliyu min bɛ ni ala ye hijabu bɔ ani lawhul mahfuzu cɛ nka ala bɛ fɛ ka ala jarabi liyabluwakum ayyukum ahsanu amala abdi ala ka lajarabi bɛɛ tɛ se a kɔrɔ koyi an ka foli bɛ groupe alfirdausu ye fans club a Sheikh Ismail Dramé an ka foli b'u ye an kanubaga bɛ yɔrɔ yɔrɔ Dioum n'a kanubaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ kɛnɛmantɔya la ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh